Bebi wasoni faso ye. Diɲɛ kelen no waati mugu tari de. Ba mangene batigi mangene san fine no muru dakago. Keba. Hinena te diɲɛ kɔnɔ. Diɲɛ sigi togo. Diɲɛ mara togo. Diɲɛ taa cogo. Hinɛ te yen. Munnu ka bon olu de ka girin. Keba jamana o jamana ni y'a mɛn ko a bonyanen do. A ka bonya tɛ dɛ. Se min bɛ a ye. Musaka min b'a bolo. Wolomasiri tabaw labɛnnen no a bolo cogo min. Ani a yɛrɛ kɛlen do k'a ka jamana mara cogo n'a ka sariyaw sigi cogo min. O de bɛ jamanaw bonya. An ka taa ninnu fɛ u ka ko in ka ɲi. U y'a labɛn ka ɲɛ de. Anw de bɛ bɔ yan ka taa nanzara jamanaw na ka taa an furakɛ yen. Anw de bɛ bɔ yan ka taa nanzara jamanaw na ka taa baara ɲini yen. A ma labɛn an yɛrɛ fɛ an ka ɲɛ de. A ma sigi sen kelen kan ka ɲɛ de. Min ye Ngilɛw ka premier ministre dɔ bɛ yen Keba a tɛmɛna Ngilɛw fɛ yen. U b'a fɔ ma ko Churchill. U y'a ɲininka don dɔ la ko premier ministre ko n'a fɔra i ka jamana jɔ k'i bɛ mun de sigi sen kan? A ko sariya. U y'a ɲininka tuguni ko mun bɛ sigi sen kan? Ko sariya. U y'a ɲininka tuguni a ko sariya Keba. U ko mun na? A ko ale premier ministre tɛ se ka yɛlɛ o sanfɛ. Ko nka minnu b'a baara kɛ Keba u ka kɛ laadiriw ye, u ka kɛ maa tilennenw ye, u ka kɛ faso kanunaw ye, u ka tiɲɛ fɔ u ni Ala cɛ. Keba diɲɛ bɛ cogo min bi n'i y'i tɛrɛku u b'i fara diɲɛ bosobaw kan dɛ. Diɲɛ bɛna kɛ min ye se bɛ minnu ye minnu jan b'u yɛrɛ la minnu kɛlen do k'u yɛrɛ minɛ ka k'u ka faso fɛ Keba olu de daminɛ n'o diɲɛ kumaw la. Maa tora maa fɛ maaya la i bɛ fara maa tɔw kan. O la bi sɔgɔmada in na an da bɛna don fɛn min na Keba o ye sariya ye. E bɛ se k'a faamu cogo di ko diɲɛ sariya bɛ sigi k'o bɛ kiiri tigɛ diɲɛ yɛrɛ sobaw, diɲɛ tɔnbaw, diɲɛ magobaw, diɲɛ jamanabaw olu ka tila ka ɲugu o sariya sun na k'o sariya sun sɔsɔ Keba. Ka tila tuguni k'o sariya sun k'o ka baara kɛ diinɛ ni ŋaniya ni balaya ni tilennenya ni siranya kan. Keba i bɛ bɔ jɔnni bolo bi sɔgɔmada in na? Cour pénale internationale n'aw k'a ma nanzarakan na ko CPI. CPI n bɛna danfara dɔ di Keba. Sariya sonba fila bɛ diɲɛ kɔnɔ min ye u b'a fɔ min ma ko Cour internationale de justice. O ye CJ ye Keba. Ale ni Cour pénale internationale o ye CPI ye. A fila bɛɛ lajɛlen dagalen do Hollande-kaw fɛ yen Keba Pays-Bas. Yaasa i ka se k'a faamuya. A fila bɛɛ lajɛlen jabala bɛ yen wa a fila bɛɛ lajɛlen lakodɔnnen do diɲɛ seleke naani fɛ. Nka donkan de bɛ tɔn fila in bɛɛ lajɛlen na Keba. Min ye Cour internationale de la justice ye ale sigikun ye jamanaw ka fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ kɛlɛw k'olu kiiriw tigɛ. A bɛ n'a fɔ sisan Keba anw ye a ɲini Cour internationale de la justice fɛ ka plainte dɔ Algérie contre la Keba. I b'a dɔn ko u y'an ka drone gosi. Ni Algérie ma sɔn sariya so in tɛ se ka kiiri tigɛ wa a tɛ se ka Algérie jagoya. Kiiri bɛ tigɛ mun na ale fɛ yen jamana fila minnu bɛ ɲɔgɔn na olu ka sɔn ka na n'u ka daluyaw ye olu ka sɛbɛnw lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ. Ale sigikun ye o ye. O kɔrɔ anw taara ni plainte min ye Algérie contre la Keba. N'Algérie ma sɔn ka na ni sɛbɛnw ye ka sɔn a ka weleli ma ninnu tɛ se ka Algérie jagoya wa u tɛ se k'a kiiri kɛ. Min b'o kɛrɛfɛ o ye CPI ye Keba. Ale fana bɛ Pays-Bas la ayi o kɔnɔna na ye. Ale ka baara kan ka kɛ mun ye ko ni maa min yera maa fa ko la ni maa min ye maa bayirika fa ni maa ye maanifin siya tunu ni baara kɛ ni maa min ye kojugu kɛ ka nigɛlɛya ko damatɛmɛw kɛ Keba ko k'olu wele k'olu kiiri. O de ye CPI ka baara ye. CPI a kan fana ka tila ka sariyaw tile ni juguya wale kɛba minnu bɛ jamanakuntigiyaw la ka wuli olu nɔfɛ k'olu nɔ minɛ Keba. Nka bi CPI wo
min ye cour international la justice ye o keba fanga t'a si bolo a tɛ komi yan sisan ne taara communical tribunal la sisan n'a fɔra ko ka mandat da i kan Touré tɛ taa n'i ye kaso la o a b'a di jɔnniw ma gardiw tɛ wa ni sariya sunba fila min sigira diɲɛ fɛ keba sɔrɔdasi t'u bolo polisi t'u bolo foyi t'u bolo u bɛ jamana min na o jamana de bolo a fɔ fan bɛɛ dɛ olu minnu yɛrɛ i b'a dɔn kɔni n'i y'a mɛn ko juge ka farin a bɛ mandat di jɔnni bɛ taa mandater finitugu tɛ de juge yɛrɛ sigilen don yɔrɔ min na a bɛ pɛrɛn mɔgɔ kunna a bɛ jama a ka farin a jigi bɛ jɔnni kan e ka taa cour constitutionnelle la i ka taa cour suprême la i ka taa cour d'appel la i k'a fɔ ko sɔrɔdasiw ma k'a ye taa so u ka kiiri tigɛ olu kɔfɛ an k'a lajɛ donc o fanga min kan ka kɛ olu la o yɛrɛ t'u la jamanaw ni ko kɛra sisan yan keba ka fɔ sisan ko mɔgɔ dɔ ye ko kɛ anw de b'a tigi minɛ k'a di CPI ma n'aw ma se k'o minɛ dun e ɲɛ bɛ jɔn na Israël ko bɛ se ka Benjamin Netanyahu minɛ ka taa n'a ye e ɲɛ bɛ wari maa la ko min bɛ ka kɛ bi maa minnu bɛ ka Benjamin Netanyahu kɔkɔrɔma don bamanciwale ni jugawale kɛbaa minnu bɛ sen na bi maa minnu ye mugu ta ka taa Iran jamanakuntigi wuli ka bɔ yen olu filɛ nin ye bi fo CPI yɛrɛ ninnu kɔrɔla la u sera ka maga maa kelen na tiɲɛ de tɛ yen sariya ninnu tɛ tiɲɛw de ye keba o hukumu de kɔnɔna na sa kunun ko Mali télévision soba la kunnafoni di waati selen an bɛɛ lajɛlen sigilen k'u bɛna daminɛ ni défilé ja ye an ɲɛ bɛ an ka minisiri min bɛ sariya ko kunna n'o ye Mamudu Kasoge ye a ka fini nin ɲɛna dɛ nin tɛ dɔngɔnɔfini ye zen dɛ petit frère nin tɛ dɔngɔnɔfini ye dɛ keba ne don ani don dɛ o kɔni o fɔ furu fɔ file n'i ma sɔn an bɛ taa Dramani Jara fɛ yen o ye n ka petipetini ye Kasoge kunun ko télévision soba la ko min ye AES jamanaw ye olu ko nin y'olu bɔlen ye CPI la keba sɛbɛn in Burkina jamana Mali jamana Niger jamana k'ulu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'u sɔnna sa sariya min bɛ yen n'o bɛ CPI sigi n'o tɔgɔ dalen don yɔrɔ min la cour pénale Mali jamana ani Burkina Niger ko olu bɛ bɔ a la pewu ka da kun jumɛn ka keba u dontɔ sɛbɛn in na min ye yɔrɔ min tɔgɔ la sɛbɛn n'o ye statut de Rome ye Burkina y'a tɛgɛ nɔ bila avril kalo tile 16 san 2020 san 2004 min ye Mali ye utu kalo tile 16 san 2000 Niger avril kalo tile 11 san 2002 min ye Kasoge ye a ko ko o sariya min filɛ nin ye ni u sɔnna k'a fɔ k'u bɛ don CPI la ko bi na ko kabini olu donna CPI la jamana saba in CPI ye fɛn o fɛn fɔ u sɔnna a bɛɛ ma u ye baaraw kɛ ka bɛnkanw sɔrɔ u ni CPI cɛ fo kana CPI cogo a jamanaw kɔnɔna na ka baara kɛ an ka dugukolo sanfɛla la ko nka ko taalen ɲɛfɛ keba k'ulu ye min lakɔlɔsi ko CPI yɛlɛmana ka kɛ magobatigiw ka kiiritigɛso ye kiiritigɛso min bɛ tali kɛ jɔnya waleyaw la kiiritigɛso min bɛ tali kɛ diɲɛ magobatigiw ni diɲɛ senkolaw olu sago kɛli la wa kiiritigɛso min n'a bɛ lawolomali kɛ ko keba e de kan ka kiiri nin man ka kiiri ko a kɛra o kiiriso ye o la sa Mamudu Kasoge ko min ye CPI ye ko se foyi t'a ye ka kɛlɛw olu kɔnɔna maa minnu bɛ maafa kɛ maa minnu bɛ maaninfinw silatunu ni baaraw kɛ maa minnu bɛ maa baden faga k'u bɔnɛ u ni na k'olu kiirili se tɛ a ye a tɛ se ka foyi kɛ ni olu ye ko kɛ keba ko a bana ta n'i ye CPI yɛrɛ lajɛ a sigilen don k'i ɲɛ bɛn fɛn caman ma a tɛ kala don i ɲina ka bɛn ni a ye waliya damantanw waliya cɛjugu maafa ko duguci ko maaninfinw ni kɛnɛ karabali ko o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ CPI nagakɔrɔla la a tɛ foyi fɔ o la fo ni diɲɛ magobatigiw k'a ma don min karisa wuli i ka taa ninnu nɔfɛ ko n'a sariya sɔsɔ hali CPI yɛrɛ a yɛrɛ sigira sariya min ka keba Mamudu Kasoge ko k'a b'o bɛɛ sɔsɔ ka kɛ n'o ye Mali ale jamana Burkina jamana ani Niger olu minnu faralen ɲɔgɔn kan ka AES sigi bi k'u y'a yira sa ko b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan u ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen tulo kan ani diɲɛ seleke naani tulo kan ko hɔrɔnya ni danbe ni tilennenya kɔnɔna na ka kɛ ni statut de Rome ye
n'o bɛ cour pénal international sigi CPI k'olu bɔra la ko wa fɔra k'a nɔgɔnni fɛ han avec effet immédiat anglais tɛ ou bien e bɛ français dɔn wa ɔ ne bɛ ka anglais de kalan sisan o kiba n da degelen don o de la a y'a min n ye n yɛrɛ ye kana t'o fɔ baw ɲɛna dɛ n t'a dɔn ni nɛni don kiba min ye Mamudu Kasoge a ko k'olu ka laɲini n'o ye AES jamanaw ye o ye k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya k'o sinsin jamana saba in u y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ minnu bɛna kɛ u bolo u yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na kiiriko ta nasira la k'u bɛna o dankɛnɛmaya o bɛ tali kɛ mun kan adamadenw ka josariya lafasali o bɛ tali kɛ mun kan maanifinya donni ba la ka kɛ ni an ka danbew n'an ka tabiyaw n'an ka taabolow ye ko wa fana min ye ŋaniya juguya ale ni ko minnu tɛ bɛn n'u k'olu sigi sen kan k'olu bɛɛ lajɛlen na kɔn AES jamana k'a ka foli bɛ diɲɛ seleke naani tɔnba ye k'a b'a hakilila tigɛ k'a fɔ fana k'u bɛ jɛ ka baara kɛ sira wɛrɛw fɛ sira minnu kɛrɛnkɛrɛnna n'o bɛna josariya ale lafasali baaraw kɛ ko nka ko CPI ko olu jɛr'o kɔ pewu sɛbɛn a fa sirila Bamako yan min ye 22 septembre 2025 ye n'o ye septembre kalo tile 22 san 2025 général d'armée Assimi Goïta Mali président de transition min ye confédération AES o jamanakuntigi o do wa kiba ni sɛbɛn kelen a kalanna télévision saba in bɛɛ la surɔ han Kasoge tun bɛ k'a kalan tuma min Burkinakaw fɛ a bɛ ka sangalamati ten ani Niger nin ye CPI ale kɔnɔna kuma ye kiba